kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga teke aw jugu sawo ye abada. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw ka kuma don ko maanifin kunnafoni ko ɲuman k'i kɔnɔ bi fa ka sɔrɔ i ma fɛn bili da kunnafoni o sɔrɔ cogo ɲuman kama ani hakili ka fa kama kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ fɛn ma bila kɔnɔ ka fɔ ye ko bi kunnafoni an b'a daminɛ min ye o de ye a bɛ fɔ i n'a fɔ jɛkuluba min ma ko la mission interministérielle de coordination de lutte contre la drogue olu kɔni ye sigi min ni u y'a kɛ précisément waati min bolo ko 20 février 2026 o tɛ tubabukalo tile 20 tɛmɛnen san n'o bɛnna jumama a jirala k'a fɔ ko u ka wulikajɔ n'u ka baara in kɔni y'a jiru la k'a fɔ ko fasodenw minnu bɛ nɔ sa ko u bɛ wulikajɔ ni baaraw la min bɛ se ka to maajugu minnu bɛ don ni drogue an ka jamana kɔnɔ u bɛ se k'u minɛ cogo min na ani maa minnu fana bɛ nɔ sa ko u ka baara de ye ka drogue juguw lana an ka jamana kɔnɔ ka a nafolo minɛ k'a bila u jufa la ko o kɛlɛ kɛ k'a jira fana k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ min bɛ se ka to ni maajugu ninnu ni drogue mina ninnu ni drogue feerela ninnu ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana in kɔnɔna na wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ min bɛ se ka to commission bi sigi sen kan commission min n'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don drogue ko kɛlɛ ma ani drogue ko ɲɛɲini ma ani kɛbagaw minnu bɛ yen nɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka baara bɛ bɛnnen don ka drogue kɔni ka a ko mɔɲaga ka a dogo ka ala don an ka jamana kɔnɔ ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a ko da fiɲɛna min bɛ se ka to an ka faso ba maliba a denw bɛ se ka kisi ani ka kojugu yɛrɛ kisi an ka jamana in ma ko plutôt ko kisi an ka jamana in k'an ka jamana in kisi kojugu ma ani ki an ka jamana in tanga kojugu ninnu ma o de la wulikajɔ ni baara kɔni bɛɛ bɛ se ka to lafiya ani dɔn da kelen bɔ da kelen ani jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛɲini n'ala sɔnna ma commission kura kɔni o sigira o bɛ taa fo commission 5 la commission min bɛɛ lajɛlen n'a ka baara dɔw bɛɛ lajɛlen n'a ka wulikajɔ dɔw bɛɛ lajɛlen n'a ka taasira dɔw wa ni commission na bɛ f'o ma ko commission spécialisée bɛɛ lajɛlen bi sira dɔ de taama bɛɛ lajɛlen bi ko dɔ de kɛ min bɛ se ka to lafiya kɔni bɛ na an ka jamana kɔnɔ drogue bi kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ pewu pewu pewu. Bamananw k'u ka kuma na ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu mɛ ta kan ba la n'i y'a ta k'a lajɛ an ka faso badenw n'u wele ko fama force armée malienne u kɔni bɛ wulikajɔ la an ka jamana in kɔnɔ ka daminɛ tile bi fo tile bɔ fo ka daminɛ bani fo baba ka wulikajɔ ni kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin maajugu ma maa minnu bɛ sa k'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nɔ ka jamana in kɔni ka a tɔɔrɔ ka jamanadenw tɔɔrɔ ko n'u sera ka da o ko n'u b'u wele ko terroriste dɔw yɛrɛ b'u wele ko les forces obscurantistes dɔw yɛrɛ k'u ma sa ko jatigawale kɛbaw olu kɔni u bɛ ka kɛlɛ n'i ta k'a lajɛ k'a daminɛ jamana in précisément Segu yan fan fo ka taa bila Kidali wulikajɔ kɔni kɛra an ka jamana ɲɛmaw u ka cidenw fɛ n'o y'an ka finitigiw ye tubabukalo février o tile 21 tile 20 ka taa bila tile 21 na n'i ta k'a lajɛ juma ka taa bila sibiri la gosili kɔni a kɛra ka ɲɛsin ni maajugu ninnu ma wa ko nin bɛ an ka finitigiw ka i n'a fɔ yarata de jira k'a jira k'a fɔ ko u ye fanga sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko force b'u la k'a jira k'a fɔ fana ko minɛnw b'u bolo k'a jira k'a fɔ fana ennemis n'o ye juguw ye u kɛlɛ cogo a ɲuman o b'an ka finitigiw bolo wa wulikajɔ ni baara bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to o bɛ Mali kisi ni maajugu ninnu ma wa n'ala sɔnna ma kɛlɛ in an ka chef d'état-major général des armées ɲuman na k'a bi kɛ fo ka se a danna wa a y'a jira fana k'a fɔ ko terroriste ninnu ne b'u wele ko gata an b'u sɔrɔ f'u daga la f'u ka daga yɔrɔ la f'u ka dɔgɔdɔgɔninw yɔrɔ la f'u kɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu ta k'u yɛrɛ bila yen k'u dogo yen nɔ k'u ka minɛnw dogo k'u ka gasoil n'u ka carburant n'u ka i n'a fɔ mugujuguw bila yen an b'u t'u sɔrɔ fo yen ka tasuma da u la o de la wulikajɔ ni baara kɔni bɛ ka kɛ
anga ministre de la défense kata fara ministre de la sécurité kata fara anga chef d'état-major général des armées ana baraka ñogon bele jeli fe min be se ka to faso denw be se ka lafiya cogo min na wa finitigiw bi do k'u kɔkɔrɔma do k'u dɛmɛ a wulikajɔ na baara bɛ kɛ jamana ɲɛma o kɛlen bɛ ka a siraw bɛɛ lajɛlen taama n'o y'an ka général d'armée Asimi Goïta ye. Bamananw k'u ka kuma na ko fɛn bilama mana maa min fa ko n'i ye fulan bilen tigi natɔ la ye k'i jaabi tigɛ ko ye. An bɛ taa ministre so la ministre wele ko ministre de la défense n'i y'a ta k'a lajɛ an ka général min bɛ yen nɔ n'a fɔ a ma ko général du corps d'armée n'o ye Sadio Kamara ye ale kɔni waati min bɛ wele risikaw fɛ ko la journée des défenseurs o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ko wulikajɔ ni baara minnu bɛ kɛ min bɛ se ka to lakana kɔni u bɛ se ka yakubaya cogoya min na irisi a n'a ka jamanaw fo ka taa fara diɲɛ jamana minnu ni irisi bɛ tariya la an ka ministre kɔni ale ye wulikajɔ kɛ ale ni irisi ka lasigiden min b'an ka jamana in kɔnɔ o ye o baaraw kɔni o y'u kuloso ɲɔgɔn na ka hakiliw ko wagasi ka baaraw kɛ a ka discours kɔnɔna na n'o ye an ka général du corps d'armée Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ ko fasoba Maliba ani Sahel jamanaw ko wulikajɔ ni baara mun b'u bolo o de ye lakana bɛ se ka sabati cogoya min na wa o bɛ irisi kɔni ka jɛɲɔgɔnya la o de la wa maa o maa bɛ k'a ka di ye ki n'an ka jɛɲɔgɔnya kɛ bɛ se ka to an ka jamana in bɛ kisi jamanadenw bɛ kisi u ka bɔla hɛrɛw u ka balafɛnw bɛ kisi ni maa jugu bɛ se ka daga bɔ an da la cogoya min na ko wulikajɔ n'o baara kɔni k'o bɛɛ ka kɛ wa k'a bɛ irisi fo k'a wale ɲuman dɔn sabula depuis don min na olu ni irisi y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ fo kana bila bi la ni dɔ ma fara kow ka dɔ ma bɔ a la ni dɔ ma fara Mali finitigiw ka taaɲɛ ka dɔ ma bɔ a la ni dɔ ma fara malidenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka dɔ ma bɔ a la ni dɔ yɛrɛ ma fara malidenw ka victoire ka ko dɔ ma bɔ a la o tuma na sa k'a ka foli ni bɛ se irisi ma a n'a ka ɲɛmaaba n'o ye Vladimir Putin ko ambassadeur kɔni ci ninnu kɔni k'a ka irisi ni a jamakulu ma. Bamananw k'u ka kuma na ko an ka taa ko o laban ye boli ye ni ministre so min bɛ yen nɔ n'aw ka baara ɲɛsinnen bɛ yɔrɔw lajɛya kɔma olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka misiriba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ misiriba ye sunkalo hukumu kɔnɔna na n'o ye lahɔrɔma kalo ye wulikajɔw bɛ kɛ ka dumuni di maaw ma wulikajɔw bɛ kɛ ka maaw balo sukaro ni te ni ɲɔ ni i n'a fɔ malo la ni a ɲɔgɔnna caman ka yɔrɔw jɛya fana o fana bɛ kan ka sunkalo in kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don i n'a fɔ yɔrɔw lajɛya kɔma ani dugu bɛ se ka lafiya cogo min na ani sigidaw yɛrɛ bɛ se ka taaɲɛ cogo min na olu ka koma ale kɔni o de tɔgɔ ye ko Madame Doumbia Mariam Tangara ale ye minɛnw dɔ kɔni fara ɲɔgɔn kan to de an ka ministre an ka misiriba maaw ma Bamakɔ misiriba k'u ka yɔrɔw jɛya sunkalo kana nɔgɔw kɔni kana kɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ bɛ ka mɔgɔw bana minnu ye fidèles ye n'o bɛ na sun ani seli ka ala batow kɔni kɛ misiri kɔnɔ ani misiri lamini na a y'a jira fana k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara minnu bɛ ka kɛ nin ye ko nin ye jamana marabaa ka hakilinaw ye koyi ko jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo o cogo la k'o b'a kɛ bɛɛ b'a dɔn lafiya tɛ se ka taa jɛya kɔ lafiya tɛ se ka taa yɔrɔw o kɔni nettoyali in kɔ o de la ale kɔni ye nin wulikajɔ ni baara in kɔni kɛ sibiri tɛmɛnen tubabukalo tile 21 san 2026 février kalo n'o ye san kalo 2nan ye wa a jirala fana k'a fɔ ko an bɛ nin kalo min na n'o ye sunkalo ye ko wulikajɔ bɛ kɛ siraw bɛɛ fɛ ani dumuni di balo di ani yɔrɔw lajɛya ko wa ko ale ka ministre so ka baara ko o de ye ka Mali kɔni ka kɛ Mali kura ni ye Mali jɛlen pasi Mali min nɔgɔ t'a la fewu. Bamananw k'u ka kuma na ko n'i ye manja o manja ye bayala ko a bɛ maa min cɛla o nɔfɛ ko dɔ sinon i bɛ tɛmɛ a gulolen kan a bɛ k'i ɲɛna ko kɔnɔkisɛ don wa hali t'i ko fila a la an bɛ tɛmɛ a gulolen na diɲɛ don o don maa si t'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ fɛn min ni a nafa b'a la a n'a nafa ka bɔ fɛn dɔ fɛn min maa ka di an bɛ taa hali sisan an ka jamana in kɔnɔ précisément Bamako n'a bɛ wele précisément désormais ko capitale de revue o tɛ
et moi wuli ka jodo e sawa yima no oye Union économie monétaire ouest africaine ko ulu ko libi na wuli ka joke kananga jamana e konnana le 25 kata bla le 27 la kalomi nambo kono kalo tile mugani duru amugani wolonvla ko bina sikike Bamako ni ale koni bina ke tile flena capitale économique de l'Afrique de l'Ouest sabula ni tagalaje ni tile mugani duru mugani wolonvla bina ke sababu yemi hakil ba cherulu ani war ko kuma ani fembe bina ke anga jamana kono wa wulika joni sigili koni ode bina ke mimbi se kato faso den ulu bise ka famille nyuma soro ni baranna anyo de fo ango groupe lumière fana ba joro fini ko nuna koy nyoye ba fembe ke jamana ngono fondo maso nga badu da masana ngone na nyini wa na nyini ka tayen koy parce que kuna foni ka di o yanga mirina nanga hakina aninga wuliga joy groupe lumière kuna foni mulu faranyonka nala sonama ulu de ni me yananga ko kunche batuli nyan Fatmata nyan batuli anni aw ambije anga doni la me ñogon fe bintanyan no ale koni ye o dil patulñan ye dil damine no o sungalo na fo fawye kiti na fama ko dumni fe o ñona suguya jama ka farñonka aba muga ani duru Fatmata nyan na doni bintanyan ulu koni be ka yali ka di mali dewma usiki dala ako kunguna nyenye alansima belebele okoni kera yoro minasa abe foma ko Bamako commune nanina commune 5 précisément jikoroni para akara obadala anga bozo koni kurugila yoro o karafe ngaga alaje bintanyan akarafe adon kama fuskoni janaba o kumbe nosa no oye coordinateur belebele précisément tulisi groupe otola commune katukono kata fara dugutiku ka coordinateur no ye taburi fo ka ta fara monsieur le maire ka nunu ya akila monu fara nyoga ku di groupe lumière ka chidema Amadou Sala Touré anni aw anga janga lu menyo fa dam nara atekle damani boko sobe batuli nyan ya décider awa delikola ka kiti ba mungani duru di fu fala kiti kele sukaro ni maloni tulu ko ka di ale malien nyogoma hami min bale la oye de malien ka lafia malien ka dususuma soro malien kana toro foi soro o de ale batuli hamina koi o de la ni koko wulila abseka minke aboke ni hivernage wulila abseka yoro minu nettoyer ka nyamanche aboluke ni barada wulila abseka minu installer ka formation ke ka baradi minu ma abo fana ke ona nyogona chama ambe wakati minabi o sungalo tai beba do niko sungalo fauka hina nyogona kalo mindo amanogo ala ere koni ale sekiye ika hina sete minunye ambala deli ala kano hina imba mali jamana kono lala ali bi amba nyini bela jenefe sebe mugo ye mali kono ani mali koka mugo ni sekera ali malo potinya kelende ika di mugo ma adesebe mugo la ame wakati mina amanogo menaye nyogon tega mina ka nyogon deme jamana imbe dia dondo jamana imbe basiki dondo alibi ambe ala deli ala ka be nati jamana inkono malideun ala kan kambe na ma be fuite nyanabo na ma tege di nyogoma jamana intise kadla ambe ka fara nyogon kan min be se akilina law min be se fangala bara law na folobe min bolo anga janga be fara nyogon kan anga mali bla fembe sanfe anga kele misen ko fembe anga be bla anga ko fle jamana ina anya be jamana ba femfena Chine Amerique bete mena geleya do de fe me munya sabati tanke mo ma fara nyogon ka akilina nyuma fara nyogon ka fanga fara nyogon ka se fara nyogon ka jamana te dia ame ala deli o akili nyuma ala ka di malien dem bela janema sungalo dam na la hera la ala ka kunche hera la ala ka sanwere ta fana irana sanwere anga se ka kowere ke minte ni siye ka shini kene adi batuli yerema aye femin damina jamana inkono na be san chaman bono ye ka hina jamana kono deuna ala ka ta fanga dama ala ka se dama ka na fulo dama ka kene dama ka shi dama ambe bela jenefo aketobe kuma ka sala Mamadou wallahi ala ye mogodo ci bema bi mali kono no ci do be compter ni Fatmata batuli ñam na ke folay ateke labay parce que
mɔgɔ ka baara la a bɛ Ala ka baara de la ni hinɛna Ala ka danfɛnw na Ala bɛ hinɛ i la Fatuma ka batulenya nana ka hinɛ Ala ka danfɛnw de la ko kɔngɔ kana minɛ minɔgɔ kana minɛ banabagatɔw ka furakɛ dɛsɛbagatɔw ka dɛmɛ muso cɛsabagatɔw ka don olu jigi kɔrɔ o kuma a bɛ fɛ mun wɛrɛ ka k'a ye k'a ɲɛnama don alijinɛ la n'an bɛ se an bɛ kɔlɔsi ta Ala k'o k'a ye Fatuma ta batulenya nin foli kɔfɛ a ka nin baaraba in na n bɛ foli belebele di n'i ko ko Asimi i ko k'a ka gouvernement fana tɛ se ka kɛ ni ɲɛmɔgɔ t'a la f'a ka fɔ ko nin de ye ministre ye premier ministre ye ni premier ministre bɛ Fatuma ta batulenya nin na c'est Binta Ɲani madame Touré vice-présidente kɔrɔmuso sigira yɔrɔ o yɔrɔ a ko k'i lafiya k'ale bɛ tile kɔrɔla kun kɔrɔmuso jɛra yɔrɔ min na a ko ka to jɛya kɔnɔ k'ale bɛ nɔgɔ kun a donna bɔgɔ la an nɔfɛ a donna dibi la an nɔfɛ a donna tɔɔrɔ la an nɔfɛ donc kuma dɔw bɛ yen a fɔyɔrɔ de b'a la tuma de b'a la kɛ wagati de b'a la donc Fatuma ta batulenya ani Binta Ɲani Ala de b'aw sara waleya min b'ala ka kɛ bi wulada in na waleya sahalenba don sabu ka d'a kan a bɛ ka kɛ sunkalo hukumu kɔnɔna na sunkalo an fɛ sunkalo ye tasibila kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don donc ani ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ o kalo de don ni madame la présidente ale ye miiriya ta k'anw ka commune sɛgɛrɛ yan an b'a fɔ ko Tare o jala n ye an b'a ɲini fɛnɛ nin waleya ninnu a ka caya a ka se ka an ka commune bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o y'anw ka laɲini commune nin aw ma ko dogo anw na don kelen o tuma ni mɔgɔ min tɛ ɲuman dɔn o t'ale Ala ka masaya don aw ye fɛn caman kɛ commune nin ye sa o tuma commune nin ɲɛmɔgɔw aw bɛ ko o ko la n'aw y'an wele siɲɛ 100 an b'a ka wele jaabi siɲɛ 100 k'a ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔnna kɛnɛ ni jamana in mɔgɔ bɛ fɛn na bi ne badenw ni don Ala ye bolomani da 5 don nka a bɛɛ n'a kundama hakɛ sɔrɔw ma kɛ kelen ye kow ma kɛ kelen ye ni Ala ye mɔgɔ min fanga dɔɔni d'i ma k'i bɛ se ka fɛn dɔ sama ka se i kɔmɔgɔ dɔ ma ni miiri ser'o ma k'o baara kɛ siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ an b'a fɔ o tigi ye ko ani min ka kan Ala k'o k'a ye ani min ka kan Ala k'o k'a ye Ala ka nin kɛ dalu ye k'an ka jamana in k'a kolo suma Ala ka nin kɛ dalu ye ka don jamana in n'a juguw cɛ nin kɛlen a tigɛ musaka tɛ dɛ a musaka bɔbagaw Ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon to Ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon to an badenw an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'o de ɲini Ala fɛ sunkaloba min an donna kɔnɔ hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la a kɛnɛya a limaniya a garisɛgɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni nana bɛn min sɔrɔ tulisi kɔnɔ Ala ka dɔ fara o kan ni nana kɛnɛya min sɔrɔ tulisi kɔnɔ Ala ka dɔ fara o kan a nana garisɛgɛ min sɔrɔ yen Ala k'o sankɔrɔta Ala k'o kɛ Ala ka araya kama Ala k'o k'a ka ciba ɲuman in kanu kosɔn sallahu rasul n'an bɔra foli an b'a lase an ka dɛmɛbaaw ma Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique kɔnɔna na k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a balimaw n'a sinjiw bɛɛ n'a baarakɛɲɔgɔn ka tila ka J Ange Le Sel k'o fɔ Gabriel Tarawele n'a ka cɛdenw k'u bɛɛ waleɲuman dɔn wa k'a fɔ ɲɛna ko wulikajɔw ni baara kɔnɔ an b'o la min bɛ se k'a to malidenw bɛ se ka kunnafoni wa o cogoya kelen na aw kana ɲinɛ an kɔ dɛ n'aw seko ye min ye k'o kɛ groupe lumière sa a y'o k'an ye sun kɔni bi sen na aw ka y'an daw jalen don donc an b'aw fo cɛre daw tigɛ kun bɛ kamara muso tɛrɛ kun bɛ kun bolo ni ye kunnafoni minnu bɔra rédaction de groupe lumière yɔrɔ k'a lase aw ma ni a ɲɛna o ye groupe lumière ka wulikajɔ ye n'a yɛrɛ ma ɲɛ sa Amadu Sara Ture ka kɔrɔbɔrɔkan bamanankan o de don o tumana sa a y'a kan min sini n'Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wassalam. La fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadu Sala Ture. Malidenu yo anw ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji an jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun. O b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi k'o bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni Ala
n'i ko information yɛrɛ yɛrɛ i ko Lumière TV, n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV, n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko n balimaw nin ye dabileni de ye an DCL an nana ka dabileni dilan sunkalo ɲɛkɔrɔla la mɔgɔ min mago b'a la a dabileni bɛ yen 100% naturel an ka yiridenw ba yɛlɛmalen don produit foyi t'a la dabileni dun filɛ a nafa ka bon a dabileni nama b'an bolo produit foyi t'a la dabileni dun filɛ a nafa tɛ fɔ ka ban a ka ɲi mɔgɔ joli ma a ka ɲi cœur ma a bɛ fɛn caman kɛ mɔgɔ la sisan komi an donnen sunkalo fɛ ni sunna i b'i ka sun tigɛ n'a ye lafiya kɔnɔ produit foyi t'a la an ka yiriden bayɛlɛmanen don a ɲamaku bɛ yen a zira bɛ yen fɛn caman produit foyi t'a la mun bɛ mɔgɔ k'a fɔ ko kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma i dan ka bila sumaya la a banna n'i ka suntigɛ sera i b'a ta ka min lafiya kɔnɔ an sɔrɔ bɛ bɛn Balabugu Colline du Savoir kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ a bɛ sɔrɔ dépôt la Mali commune bɛɛ la an bɛ taa bila dépositaire bolo ni mɔgɔ wala i bɛ weleli kɛ numéro la téléphone sira mun ye 77 45 20 35 n'i y'o wele dɔrɔn wala an bɛ livraison kɛ ka bila ka taa a bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ɲamaku bɛ a tomi bɛ tamarɛ fana bɛ yen ɲagami foyi t'a la 100% naturel an b'a ɲini fɛ hali n'a mago b'a la a ka mariage la wala sunatigɛw la a bɛ commande don dɔrɔn an b'a dilan sanuya la ka taa d'a ma 100% naturel. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Chez Mamoutou Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamoutou Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamoutou Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamoutou Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fangati karaba sara yele la awre la ne kamaw de ma Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV Groupe Lumière aw de y'a da ye Lumière TV a wulila a deliko la Lumière TV kanu b'alu nka o tɛ kɛ aw jugu sago ye abada